kunnafoni jalen ale be mɔgɔ fa ale ni ma dumuni kɛ o kuma la sa Mali kunnafoni jabarani layɛbaw aw minnu b'an layɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ fɛ an ka foli b'a ye depuis aw sigiyɔrɔ la ni aw ka wagati kunnafoniya o selen Mali kunnafoni jabarani kan aw bisimila. Kunnafoniya daminɛ la sa an bɛ taa Segu ni Dɔnko Bɔnɔkun kan festival international Okobanya n'o ye dɔgɔnɔw ka festival ye o tako 6nan kɔni daminɛla Bamako faaba kɔnɔna la yan nɔ kunu a kɔni kan ka laban sa fo kari nata n'Ala y'o yira an na. Lafasali tɔnba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma le syndicat des transports routiers du Mali ani lafasali tɔnba dɔ fana bɛ min ɲɛsinnen don an ka jamana feerekɛlaw kɔni ka ko ɲɛma n'a bɛ fɔ ma les acteurs des marchés olu kɔni jɛra ka wulikajɔ kɛ ka da kan k'u bɛna tile 3 baarabila kɛ o tile 3 baarabila kɔni daminɛla bi ka sababu kɛ ko gouvernement kɔni tun ye sɛbɛnfura bɔ k'a yira k'a fɔ ko mobili tɛmɛ o tɛmɛ an ka jamana kɔni péages la i bɛ wari de sara ni kɔni tile 3 baarabila in kɔni kun de ye ko fɔ ka fu siri o dan na. An bɛ taa an sɔnko kunun tɛnɛ ta kɔni wulila buguda dɔ la a bɛ fɔ buguda ma ko Aïssatou ka bugu o kɔni kɛra sababu ye ka mɔgɔ 2 kɔni bɔnɛ o ni na ni denmisɛnnin 1 kɔni b'o la tasuma yɛrɛ sababu kɔni kɛra denmisɛnnin dɔ ye a kɔni tun bɛ kulonkɛ de la tasuma la an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ fure ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen na. An bɛ taa Burɛmu kɔni dugu kɔnɔna la karido nɛgɛ kaɲa 14 wagati denmisɛnnin cɛlaka dɔ kɔni n'a si bɛ t'i jɔ san 9 ɲɔgɔn na ale kɔni tora ji la o don kelen yɛrɛ la tuguni kurunbolilaw ye denmisɛnnin wɛrɛ kɔni kisi tola ji la ma o hukumu kɔni kɔnɔna la sa weleweleda kɔni bilalen bɛ Burɛmu denmansaw kɔni ma u k'u hakili to denmisɛnninw na ni wagati in na jida fanfɛlaw kɔni na sa. An ka Coupe d'Afrique nation min kɔni bɛ sen na n'Ala sɔnna ma sini an ka samatasɛgɛw ni Guinéens kɔni bɛna kari ɲɔgɔn na Guinée dugukolo kan an ka jɛ ka dugawu kɛ k'an ka samatasɛgɛw kɔni kɛ sebaa ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Niger dugu o kɔnɔna la Niger gouvernement ye sɛbɛnfura bɔ k'a yira k'a fɔ ko kari tɛmɛnen ko jafarinya walimaw kɔni binna u ka jamanadenw kan u ye maa 100 ani maa 37 kɔni bɔnɛ u ni na o hukumu kɔni kɔnɔna la sa Niger gouvernement ye sɛbɛnfura bɔ k'a yira k'a fɔ u bɛna taa tile 3 tasibila la ka se u ka fure ninnu ma o tile 3 tasibila kɔni daminɛla bi. An balima Mali kunnafoni jabarani layɛbaw ni ne kɔni kun y'aw ka kunnafoniya o wagati ye k'o lasaw ma Bamanakan na aw denkɛ n'aw balimakɛ Amadu Sanba Gise fɛ aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma.